nɛgɛ ɲɛ 10 ani 7 bɛ Kindekaw fɛ Bayangara mara la ni Bamakɔ o waati kelen bɛ bɛn wula nɛgɛ ɲɛ 1 ma Washington DC Amérique jamana faba kɔnɔ an balimaw a y'aw bisimila VOA Banbara ka Malikura kunnafoniw kɛnɛ sigira bi araba juillet kalo tile 10 san 2024 kunnafoniw la kumabaw bɛna tali kɛ ninnu de kan. Mali ka sanfɛ pankulu cakɛda so n'o ye Agence nationale de l'aviation civile ye bataki dɔ bolo nɔbila juillet kalo tile 8 ko pankulu ka taji min bɛ wele ko kérosène taɲa binnen don Mali jamana ka sanfɛ pankulu jigiso n'o ye aéroport international Modibo Keita ye Senukaw fɛ Bamako. Sénégal jamanadenw farafaralen don ka sabu kɛ u ka jamanatigi kura Basiru Jɔman Faye farafina tilebiyanfanw tɔgɔla tɔn CEDEAO sugandilen kɔfɛ nin kulu fɛ ka kɛ koladilanna ye u ni Sahel jamana saba cɛ n'o ye Mali, Burkina Faso ani Niger ye. Nigerkaw fɛ kunnafoni sɛnsɛnna Idrissa Soumana Maïga min tun minɛlen don labilala kalo 2 kɔfɛ ka bɔ kaso la kunu tarata a tun minɛna ka sabu kɛ a ka gafe sɛbɛnnen dɔ ye ko min ye bolongɔni sin Rusila jamana ka baara ɲɔgɔnya la ni Niger jamana finitigiw ye ɲaami. An balimaw an ka foli b'aw ye kokura ni ye VOA Banbara ka Malikura kunnafoniw kɛnɛ sigilen ye an bɛ kunnafoniw daminɛ ni Mali kɔnɔna ye Bamakɔ pakɛda min ni o sigilen don n'o ye pankulu jigiso ka cakɛda ye n'a bɛ wele nanzarakan na ko Agence nationale de l'aviation civile olu ye bataki dɔ bɔ juillet kalo tile 8 bataki min kɔnɔ u ye ci labila ka taa farafina tɔnw olu ka pankulu jigiso ma ni o bɛ wele ko sécurité de la navigation aérienne en Afrique k'a fɔ ko fɛn min ye pankulu ka taji ye n'o bɛ wele nanzarakan na ko kérosène bannen don Mali jamana kɔnɔ nin waati in na VOA Banbara tɔgɔla Mariam Kuyate ale ye wulikajɔw kɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ ka kunnafoni minnu sɔrɔ an ka jɛ an ko lamɛn ɲɔgɔn fɛ. Ka kɛɲɛ ni kunnafoniyaw sɔrɔli ye an wulila ka se jamana ka avionso cakɛda la a yirala k'a fɔ ko tajiko dɛsɛ kuma min bɛ sen na ko a tɛ i n'a fɔ ko taji de tɛ yen bilen jamana ka avionso cakɛda la ko nka taji hakɛ dɔ de tola u bolo min ye u ka stɔki ye fɛn tɛ se ka bɔ min na k'o di kɔnpaniw ma ko sabula o taji hakɛ min tolen filɛ k'o ye jamana ta ye min bɛ se k'a ta ka jamana lakana ko sabula bɛɛ lajɛlen b'a dɔn jamana yɛrɛ bɛ lahalaya min na nin waati in na o siratigɛ la u bɛ ka laɲiniw kɔni kɛ ni ka dɔ fara u ka stɔki kan yaasa u ka se ka taji di kɔnpaniw ma minnu bɛ bɔ jamana wɛrɛw kana Bamakɔ o wulikajɔ baaraw de bɛ sen na min yɛrɛ bɛna kɛ dɔgɔkun 1 kɔnɔ o de kama u ye bataki bɔ ni ka a ɲɛsin kɔnpani ni fournisseurs ma k'u ka fɛɛrɛ ni dabaliw bɛɛ lajɛlen sigi sen kan ko sabula ka daminɛ juillet kalo o tile 9 ka taa bila juillet kalo o tile 15 la ko jamana ka avionso cakɛda k'o tɛna se ka taji di u ma bilen min ye kɔnpani dɔw ye caman y'u ka taamalɛriw falen i n'a fɔ Ethiopian Airlines, Turkish Airlines o n'a ɲɔgɔnna caman jamana ka avionso cakɛda a ɲɛmaaw kɔni y'a yira k'a fɔ ko fɛn min don ko nin ye a siɲɛ fɔlɔ ye ko baaraw kɔni bɛ sen na ko kow na segi a cogo kɔrɔ la sɔɔni Mariam Kuyate ka laselikan don ka bɔ Bamako VOA Banbara tɔgɔ la. An taa Burkina Faso u ka finitigiw ka kiiritigɛ so o tun ye yamaruya dɔ di kabiri kunu tarata k'a fɔ ko Maître Gueye Hervé Kam ni a minɛlen don k'a bila kaso la nin ye a kalo 2 ye ko ka a labila nka kunnafoniw kɔni binna bi araba sɔgɔma k'a fɔ ko yɛlɛma dɔw donna baaraw taabolo la ko k'a sabu kɛ gafe kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ye minnu kan ka bolonɔbila walasa a ka labilali ka se ka sigi sen kan Kader Traoré VOA Banbara tɔgɔ la ka bɔ Wagadugu ale b'o lase an ma. An k'ale ka ɲɛ kunu tuma min kiiritigɛla ka latigɛ in bɔra an jigi tun b'a kan k'a bɛna bila teliya la minnu tun bɛ yan kunu olu yɛrɛ y'a dɔn k'an tɔɔrɔ yan fo su nɛgɛ kaɲa 1 waati a laban kiiritigɛla y'a jira k'an kana o dugusɛjɛ nɛgɛ kaɲa 15 waati la walasa labɛn ka sabati a bɛ se ka bila wa an nalen an mɛnna yan'u kan an bisimila a laban u tilala ka fɔ ko labɛn ma sabati fɔlɔ walasa a ka bila. On nous a laissé entendre que les conditions pratiques pour sa mise en liberté n'étaient pas encore réunies. Hakililanjigira tɛnɛlon tɛmɛni finitigiw ka kiiriso ɲɛma ale tun ye laseli dɔ bɔ min kɔnɔ a y'a yira ko Guy Hervé Kam nɔ bɛna bila ɲani a ka kiiri ka se ka sigi sen kan an bɔra sɔrɔma b'a ɲɛfɔ an ɲɛna a ko tɔ bilara bolo jumɛn de kan. Ils nous ont encore donné rendez-vous pour demain matin 9h et nous espérons que cette fois-ci ce sera la bonne. Parce qu'il faut le rappeler, ça fait la troisième décision de justice qui a été rendue. Et ordonne la libération de Maître Kam.
ka bɔ kaso la nka marabagaw ma sɔn ka bila kunun de ye siɲɛ sabanan ye ni kiiritigɛla y'a latigɛ k'a ka bila halisa an bɛ kɔnɔni na a ma bila fɔlɔ. Et aujourd'hui, depuis hier, il y a une troisième décision de justice qui est rendue, qui ordonne sa libération. Et jusque-là, nous attendons l'exécution de la décision. I ka dɔn k'a fɔ ko fanga ɲɛmɔgɔw ye jalaki la Guy Hervé Kam kan ko ale da bɛ yuruguyurugu ko dɔ la min kun ye ka se ka fulancɛ fanga dafiri n'an ko atteinte à la sûreté de l'État. Guy Hervé Kam ka lafasalikɛlaw ko tiɲɛ foyi tɛ ninnu na. O kɔfɛ o ko an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan Guy Hervé Kam kɔni ale hakili sigilen don a ka kasobon kɔnɔ. Depuis qu'il est à la maison d'arrêt et de correction, nous arrivons à kabini a donna kaso la an n'a bɛ ɲɔgɔn ye waati min ka di an ye an ma gɛlɛya sɔrɔ o la an n'a bɛ kuma nɔgɔya kɔnɔ wa a hakili sigilen don bawo a b'a dɔn jalakili t'a kan a labɛnnen don ka ka jamana ka kiiritigɛlaw weleli jaabi. Ni Guy Hervé Kam nɔ bilara bi sɔgɔmada in na o t'a yira ko ale ka kiiri banna sabula ni don min na kiiriso makunya bɔra ale la a kan ka se ka taa jaabi di u ka ɲininkaliw la. Maître Ambroise Farama ka fɔta ye. tiɲɛ don sariyabɔ y'a latigɛ kɔlɔsiliw ka kɛ a ka kiiri taabolo kan walasa tuma min n'u mago b'a la a kana kiiritigɛla ka weleli jaabi. Nin tun ye Kadaye Tarawele kumakan ye ka bɔ Wagadugu, Burkina Faso. An bɛ taa ni kunnafoniw ye Niger jamana kan u ka kunnafoni sɛnsɛnna min bɛ wele ko kunnafoni sɛnsɛnna min n'a to minɛlen don nin y'a kalo 2 ye ni a yirala k'a fɔ k'a tun ye kumakan dɔw lase kumakan minnu ni olu y'a yira k'a fɔ a ka gafe sɛbɛnnen kɔnɔ ko Rusila jamana ka wulikajɔ baaraw sabatilen don nin waati laban ninnu na Niger jamana kan sɛgɛsɛgɛliw y'a yira k'a fɔ ni makofɔlen ye a labilala Ɲamɛ Niger jamana kɔnɔna faaba la Alpha Ka VOA Bambara tɔgɔ la ale b'o kunnafoniw lase. Niger ka kunnafoni di sɛbɛn min bɛ cari don o don n'a tɔgɔ ye enquêteur ye o de sɛbɛn kunun tilegan fɛ a ka bɔlɔlɔ sanfɛ u ka ɲɛma bilalen kɔfɛ ka bɔ Ɲamɛ kasobonba la nka bilali pewu tɛ wagati dɔɔni kɔnɔ de don a bɛ fɔ min ma ko liberté provisoire sani a ka kiiri wagati cɛ Kɛbe Idrissa Sumana Mayiga kɔ a ka afrikalo tile 25 tɛmɛlen sɛbɛn de kama o min kɔnɔ a tun y'a tɛgɛ ɲɛsin Rusi ma ko Niger jɛɲɔgɔn kura ninnu bi ka nɛgɛjuluw sigi faso cakɛda caman sanfɛ ko nɛgɛjulu ninnu dabɔlen don ka maaw suɲɛ k'u lamɛn u ka telefoniw fɛ o jalakili in kɔfɛ kunnafonidila in sɔrɔla ka ɲiningali tegun ko yala kɛ bɛ ka ɲini ka jɔnw de kɔlɔsi dugu in kɔnɔ nin sɛbɛn in carilen kɔfɛ o don kelen wulada fɛ faamaw nana goron k'a la k'a to a ka kunnafonidiso la tile 4 ɲininkaliw kɔfɛ u y'a datugu Ɲamɛ kasobonba la kabini Idrissa Mayiga minɛna baɲumankɛtɔnw caman tun y'u kanbɔ ko ka cɛ in nabila sabula k'a ma minɛ cɛn kan wa ko kunnafonidilaw ka hakɛ ma labato kamasɔrɔ faamaw ko enquêteur ɲɛma minɛna k'a ye dankari kɛ jamana lakanani de la n'a bɛ wele atteinte à la défense nationale o dun ɲangini k'o bi se ka taga fo san 10 kaso la ni a nɔ minɛla k'a sɔrɔ dun sɛgɛsɛgɛliw y'a yira ko Mayiga ye kuma min lakale k'a tun y'o kuma in juba bɔ Faransi kunnafoni di sɛbɛn dɔ de yɔrɔ n'o tɔgɔ ye Figaro o kuma na Reporters sans frontières ko Niger marabagaw ye enquêteur ɲɛma jagoya minɛli min kɛ k'u ye sariya sɔsɔ wa ko nin wale in na kunnafonidila bɛɛ siran k'u ka baara kɛ a ɲuman na hakilina jiginna kabini fanga d'Afrikɛla juillet kalo tile 26 tɛmɛlen kunnafonidilaw lagɛrɛlen don kosɛbɛ Niger kɔnɔ Alpha Ka VOA Bambara tɔgɔ la. Ayiwa an balimaw an b'a lase aw ma ka fɔ nin bɛna don an ka jɛmukan ta ko 2nan hukumu kɔnɔ min bɛ ka lase aw ma nin waati in na an ka bɔlɔlɔsiraw ani jabaraniso kan aw k'an bɛɛ sɔn. An balimaw ani yantuma nin dɔgɔkun an b'a fɔ jɛmukan na an bɛna kuma Mali senatolon o gɛlɛyaw kan tiɲɛna Mali senatolon ye gɛlɛya caman sɔrɔ nin san 10 laban ninnu na ka taa FEMA foot n'o ye senatolon jamakulu ye ani Aigle national olu ka degekɛla o bɔlen a ka baara la aw hakilina ye mun ye mun de bɛ ka Mali senatolantan o basigibaliya kosɛbɛ mun de kan ka kɛ o gɛlɛyaw la ayiwa minnu b'a fɛ k'u da don an ka jumadon n'o ye juillet kalo o tile 12 jamukan na a y'a tulo sɔgɔ VOA Afrique an b'a fɔ kɛnɛ kan ayiwa nin baro duman nin a kana fɔ kɔ dɛ
ka segin ka na aw ma an ka foli b'aw ye aw minnu bɛ k'an lajɛ ani minnu bɛ k'an lamɛn arajo fiɲɛ siraw fɛ nin waati in na aw bɛ ka VOA Bambara ka Malikura kunnafoniw de lamɛn min bɛ ka lase Mariam Tarawele fɛ an bɛ taa ni kunnafoniw ye Senegal jamana kan bawo ni waati laban ninnu na fɔɲɔgɔnkɔ ni farafarali o donnen don Senegal jamanadenw caman ni ɲɔgɔn cɛ min bɛ tali kɛ u ka jamanatigi Basiru Njoma Fayi ale sugandilen kɔfɛ farafinna tilebiyanfanw tɔgɔlatɔn CEDEAO fɛ k'a bila kolanɔgɔya siraw kan walasa ka se ka kumaɲɔgɔnya kɛ CEDEAO ka jɛkulu ani Sahel jamana sabaw ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye Mali, Burkina Faso ani Niger ye. VOA Bambara ka lasilikɛla Naman Jara y'a ka kuma barani tɛnku Senegal jamanaden dɔw la an k'u ka seereyaw lamɛn. Ne tɔgɔ ye Bakari Dakar, le grand tailleur. Joma ye décision mun ta en tant que Sénégalais ne ma kontaanee ale yɛrɛ de deli k'a fɔ ale discours kan a ko n'a nana problème caman bɛ CEDEAO kan a fɔ a ka o de corriger fɔlɔ an bɛɛ bɛ kontaanee an ye tɛgɛrɛ fɔ a ye e nana ka commencer ka nin ko cogow kɛ vraiment an ma kontaanee Mali ye décision mun ta Mali, Burkina, Nigeria, Afrique bɛɛ de kontaanee en tant que Sénégalais an bɛɛ tun bɛ kɔfɛ CEDEAO an bɛ foyi de nafa Afrique Joma ye la décision ni a man ɲi bi a man ɲi sini. Le fait de choisir Bassirou Diomaye Faye comme médiateur. Bassirou Diomaye Faye ka sugandi wasa ka bɛn sabati CEDEAO ani Mali, Burkina Faso ni Niger ni ɲɔgɔn cɛ ne kɔni bolo o ka ɲi nka a baara bɛ sɔn ka gɛlɛya dɛ sabula ni jamana saba ninnu kɔni ne ma sɔn k'a fɔ k'u bɛna sɔn ka segin kɔ ka a fɔ k'u bɛ u ka ni latigɛ ninnu bɔrɔtɔ nka a ka kan an k'an bolo di ɲɔgɔn ma sabula o de bɛ se ka ɲɛtaga sabati. Bɛn kuma ka kɛ ani ɲɔgɔn cɛ o kɔni ka ɲi sabula an bɛɛ lajɛlen farafin de nka o ka kan ka kɛ an bɛɛ lajɛlen ka laɲiniw labatoli kadara de kɔnɔna la farafinna tɛna se ka fara ɲɔgɔn kan n'an ka laɲiniw n'olu bɛɛ lajɛlen ma bato. Alors moi c'est Joseph Djemé. Ne tɔgɔ ye Joseph Djemé. Ne ye kalanden de ye wa ka Diomaye sugandi ka kɛ ko ɲɛnabɔla ye o ye ko ɲuman ye bawo an bɛ mako bɛ farafinna jɛ ka baara la sabula Diomaye ye jamanakuntigi sifin ye komi Burkina jamanakuntigi ani AES jamana tɔw nka yala CEDEAO jɛkulu in farafindenw yɛrɛ mako b'a la sisan wa ne ma da la a mana kɛ cogo o cogo Diomaye ka kan ka baaraw kɛ walasa ka jamana ninnu lasegin. Moi c'est Pierre Mendy. Je suis dans un centre d'appel. Ne tɔgɔ ko Pierre Mendy ne bɛ baara kɛ cikɛda min bɛ welekanw kunna ne ka laɲini ye min ye ko yɛlɛmani ka don CEDEAO taabolo la yanni jamana minnu ye AES sigi olu ka se ka segin ka na ko kura ye n'anw ye CEDEAO ka baaradaw filɛ an b'a ye ko ale bɛ yen dɔrɔn ka se ka to ka sariya boli farafinnadenw kan anw ka kan ka fɛn kura bɔ ka jusigilan jɔnjɔnw jɔ ko kura walasa CEDEAO ka kɛ fɛn ye farafinnadenw ye a kana kɛ farafinnadenw kama. Pas contre les Africains. Ne tɔgɔ Demba Ba ne ye Jula ye. Bon, initiative ɲuman don parce que Mali ni Niger ani Burkina o man kan ka bɔ CEDEAO la parce que tɔɔrɔya dɔrɔn de b'a kɔ que population de bɛ tɔɔrɔ parce que n'u bɔra communauté la dɔrɔn visa ko bɛ da la même droit de douane u b'a bɛɛ appliquer bon problème don comme u ye Diomaye Faye choisir ani Faure Gnassingbé je crois à lui jeunesse ni expérience le mélanger j'espère voilà peut-être à bébé. In conclusion, an bɛ na ni kunnafoniw ye États-Unis jamana kan yan duniya singulabaw olu ni États-Unis ka lajɛrɛba min ni a bɛ wele ko OTAN jɛkulu min daminɛna kabiri tarata don Washingtonkaw fɛ yan ni a dabɔra ko ka kɛlɛkɛminɛn jolen caman n'o bɛ wele nanzarakan na ko système de défense aérienne k'olu labila ka di Ukraine jamana ma walasa ka se k'i kɔkɔ da Rusila jamana la kɛlɛ min bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ a koɲɛ kɔni bonyana ni k'a nisɔndiya kɛ kosɛbɛ ka taa Kiev fan fɛ k'a fɔ ko kɛlɛkɛminɛn jolen minnu ni Kiev tun bɛ k'o makɔnɔ kabiri waati jan k'o de bɛna labila nin waati laban ninnu na ni kunnafoni ninnu bɛɛ lajɛlen lasera Ameriki jamanatigi Joe Biden fɛ OTAN ale ka lajɛrɛ kɛnɛ kan o kama an ye kuma barani tɛnku Moribo Danbele la Moribo i ni wula. Nbalima Mariam. Ayiwa ni waati ninnu na an b'a dɔn k'a fɔ OTAN n'o ye diɲɛ sengulabaw ka kulu ye olu bɛ lajɛrɛ belebele tun kɛnɛ ka Washington yan kumakanw na kumabaw e yɛrɛ bolo olu kɛra mun ye. Mariam n ka foli b'i ye n ka foli bɛ an filɛlikɛlaw ye nin wagati in na an bɛ se ka mun fɔ tarata don Ameriki jamana ɲɛmɔgɔ ni o ye Joe Biden ye ale kɔni ye OTAN minnu t'a dɔn o ye Ameriki u ka jɛkuluba min bɛ yen ni jamana 32 olu de b'a kɔnɔna la u ye lajɛrɛba kɛ
yan lajara in ka u ka san 75 ko koromokari nga o dɔrɔn fɛnɛ tɛ u yɛrɛ ka fɔli la ka se ka dɛmɛ don Ukraine ma ani Russie la bɛ kɛlɛ min na jamana ɲɛmɔgɔ a ka kunu a ye laseli kɛrɛnkɛrɛn dɔ kɛ a yɛrɛ ka kuma la mun bɛ taa dɔ fɔ kɔnɔna la n'o histoire ye o ye Ukraine ni ale tun mago bɛ u ka maramafɛn minnu na sanfɛ kɛlɛkɛ maramafɛn ninnu u ye a bɛ fɔ mun ma ko u ka missile Patriot u kɔni Amérique ani Allemagne ani ka fara Roumanie kan ani jamana wɛrɛ u ko k'u bɛn'o di Ukraine ma yasa a bɛ se k'a yɛrɛ makara. Ayiwa an y'a ye k'a fɔ kumaw kɔni fanba munumunu ka taa kɛlɛkɛminɛn ko fanfɛ min dɔ bɛ tali kɛ kɛlɛkɛminɛn jolenw labilali kan ka di Ukraine jamana ma ko walasa hali bi u ka se k'u kɔkɔ da Russie jamana la o kɛlɛ min bɛ sen na dɔɔni bɛ ɲini ka da a san 2 kan e yɛrɛ bolo kɛlɛkɛminɛnw dili ani kɛlɛ o bɛna se ka nin kɛlɛ in dalafaga Ukraine jamana ani Russie cɛ wa? Mariam an bɛ se ka mun fɔ o yɔrɔ la mɔgɔ b'i yɛrɛ ɲininka a la mais n'i ko an ka na nin jaabi sisan a bɛ gɛlɛya dɔɔni mais an kɔni bɛ ka mun fɔ n'an ye kɛlɛ in daminɛli lajɛ fo ka n'a bila sisan na ni kɛlɛkɛminɛn ninnu hakililajigila nin y'a wagati caman ye a bɛ kalo caman bɔ Ukraine jamana ɲɛmɔgɔ ni o Volodymyr Zelensky ale kɔni tun ye weleweleda kɛ ko Ukraine mago bɛ nin wagati min na o ye sanfɛla la u bɛ se k'u yɛrɛ makaran cogo min na ka d'a kan Russie jamana a ka fɔli la u bɛna ni u ka fodonw na ni mugu juguman ninnu u bɛna ka na fili ka kuma la président ka kuma la o kosɔn a tun y'a laɲini kɛ mais laɲini ni jamana ninnu kun kɛlen don k'u sulusala la dɔɔni ni sɔrɔlen min filɛ nin ye wa a bɛna se ka kow yɛlɛma wa wagati nataw olu bɛna o jaabi di anw ma. Ayiwa a bɛnna waati ma waati min na jamanatigi sigi kalata yɛrɛ ko fɔ gannen don États-Unis jamana kan yan min kan ka kɛ jamanatigi Joe Biden yɛrɛ ani jamanatigi kɔrɔ Donald Trump ni ɲɔgɔn cɛ awa jamanaden caman kɔni bɛ k'i yɛrɛ ɲininka ko yala ni politiki taabolo min bɛ ka kɛ démocratiw ka kulu fɛ k'a bɛna sɔn ka kɛ taasira gɛlɛnba de ye Amérique yɛrɛ jamanatigi sigi kalata o sebagaya sɔrɔli la démocratiw ka fanfɛ e hakilina ye mun y'o kan? An bɛ se ka mun fɛnɛ fɔ nin na lajɛrɛ in sigilen Biden kɔni ani a ka bɛrɛbɛrɛ tɔn ni o ye démocratiw ye n'an ye kɛrɛnkɛrɛnli ta Biden yɛrɛ kan a kɔni ye nin kɛnɛ in fɛnɛ ta yasa hali bi k'a fɔ ko a b'a ka galabu kɛnɛya yira ani bi k'a fɔ ko ale labɛnnen don ka kɛ a yɛrɛ ka bɛrɛbɛrɛ tɔn o ka cɛbɔ ye hali ni a y'a sɔrɔ a yɛrɛ ka tɔn kɔnɔna la mɔgɔ dɔw kɔni fɛnɛ sɔrɔla hali n'a mɔgɔ man cɛ ani wagati in na an bɛ se k'a fɔ mɔgɔ wɛrɛ de y'a fɔ ko a ka cɛbɔya k'a sɛmɛ o wagati kelen fɛnɛ na Biden an kɔni bɛ se k'a fɔ a ko ale b'i kanbɔ hali bi an bɛ se k'o de fɔ o yɔrɔ la. Ayiwa Amérique yɛrɛ politiki ko nasiraw fɛ ani kɛlɛ min yɛrɛ ni Amérique jamana bɛ k'o ko kɔrɔma don n'o dɔ bɛ tali kɛ Russie jamana ka kɛlɛ ani Ukraine jamana ni ɲɔgɔn cɛ fo ka se Israël ni Hamasiw ka finitigi jɛkulu ma politiki ko nasiraw fɛ kuma laban na e bɛ se ka mun fɔ an ye diɲɛ yɛrɛ politiki taabolo la ani Amérique ka yeta politiki ko fan fɛ? Mariam an bɛ se k'a fɔ nin kalo laban ninnu na a ko a kalayara kosɛbɛ kosɛbɛ k'a daminɛ Ukraine na fo ka taa se Israël ani Hamas olu ka mankan ma an kɔni an b'a ye k'a fɔ Amérique a kɛlen don ka cɛsiri k'a wuli ka jɔ la yasa mankan ninnu a bɛ kɛ ka dasa hali n'a sɔrɔ o ma se ka kɛ fɔlɔ o wagati kelen fɛnɛ na mun ye fandanw ye n'o Rusilakaw fɛnɛ olu fɛnɛ kɔni u b'a yira k'a fɔ ko bɛ kan ka taa cogo min na olu ka faamuyali la nin tɛ waleya ye mun b'a to mankan bɛ se ka dafa an bɛ se k'o de fɔ nin wagati na. Ayiwa kuma laban jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin diɲɛ yɛrɛ politiki nasiraw ani gɛlɛya minnu bɛ sen na nin waati ninnu na n'o dɔ bɛ tali kɛ kɛlɛ minnu ni olu bɛ sen na Ukraine ani Israël? Mariam n'an segira ka na o tan ka nin fɛn in lajɛ an b'a dɔn k'a fɔ bolonɔ bilala la kabini 1939 yɔrɔ o ni sisan cɛ o ye san 75 ɲɔgɔnna de ye san 1939 bolonɔ bilala la o wagati la donc o tan i b'a ye k'a fɔ ni farajɛla a bɛ kan ka ɲɔgɔn sama sama nka nin bɛ kan ka kɛ wagati min fana na jamana dɔw bɛ yen ni a ɲɛmɔgɔya bɛ Chinoislakaw bolo ani Rusilakaw bolo Inde fana b'a la ani Brésil olu fana ka kulu bɛ yen a bɛ fɔ min ma ko BRICS i b'a ye k'a fɔ o BRICS na farafinna jamana dɔw bɛ yen minnu kɔni bɛ kan ka kɛlɛ la u ka kanabilali nɔfɛ n'o y'u ka yɛrɛma hɔrɔnya ye ni Mali yɛrɛ b'o la ni Mali yɛrɛ b'o la a caman kɛlen don ka taa i daga olu kɛrɛfɛla la hali n'a sɔrɔ u m'a fɔ fɔlɔ an bɛna tugu aw kɔ a b'a yira k'a fɔ mun ye diɲɛ ye k'a fɔ k'a ko kun tonnen don bolo kelen ko min ma o bɛ ɲini ka nɔgɔya sisan u yɛrɛ b'a fɔ min ma ko monde multipolaire ni o ye
an bɛ se ka teriya kɛ mais n bɛ se ka mɔgɔ caman sɔrɔ n bɛ teriya kɛ mun ye an b'a ye k'a fɔ n'an ye farafin jamana ninnu ta walima se tɛ jamana minnu ye olu ka tabiya an'u ka laɲini o kɔni o bɛ kan ka bolo o de kan sisan Mariam. Nin tun ye VOA ka laselinkɛla Modibo Dembele ye an ka kumaso kɔnɔ. Modibo, an ka foli b'i ye. Merci beaucoup Mariam. Ka tɛmɛ ni kunnafoniw ye an bɛ taa hali bi Senegal jamana kan. Faransi jamanaden dɔ min bɛ wele ko Ludovic Baron ni a si ye san 27 ye sigilen don Senegal jamana kan nin ye a san 1 ye min ka baara bɛnnen don wɔlɔfɔkan kalanni ma bɔlɔlɔsiraw kan bawo a ye wɔlɔfɔkan dɔn waati kunkurunin kɔnɔ min bɛ ka kɛ sababu ye a bɛ ka se ka wɔlɔfɔkan yɛrɛ walankata bɔlɔlɔ fɛ maa wɛrɛ minnu bɛ yen n'olu bɛ fɛ ka kanu olu ka se ka wɔlɔfɔkan lamɛn kosɛbɛ ni kunnafoni ninnu kɛra VOA ka kunnafonidila Alison Fernandez ale ka laseli ye VOA Bambara ale bɛna lase aw ma bamanankan na an ka jɛ an k'a lamɛn. Ludovic Baron Faransi jamanaden don min si ye san 27 ye yɛlɛmalen don Senegal jamana kan ni y'a san 1 ye a bɛ kuma ka ɲɛ kosɛbɛ wɔlɔfɔkan na. Salamu alaikum. I ni ce i ka kɛnɛ wa kow bɛɛ lajɛlen ka ɲi nɔnɔkumu bɛ sɔrɔ i bolo wa awɔ e ka nɔnɔkumu ka ɲi awɔ binanina diyan Ludovic a sigiɲɔgɔn minnu b'a kɛrɛfɛ Kaloum sigida la Dakar bɛɛ lajɛlen de dabaliya bannen don nin nɔnɔkumu feerela in na. Dabalibanko don ka Faransi jamanaden ye min bɛ wɔlɔfɔkan fɔ ka ɲɛ bawo a fanba bɛɛ lajɛlen minnu bɛ bɔ Faransi jamana kan ka na an fɛ yan bɛɛ tubabukan dɔrɔn de fɔ a ye baaraba de kɛ walasa ka se k'i yɛrɛ degi wɔlɔfɔkan fɔli la joona n'a bɔra Faransi jamana kan ka na yan o b'a yira de k'a fɔ k'an ka kanw ka d'a ye. A ye n dɛmɛ kosɛbɛ a ye dɛmɛba de lase n ka sigiliko la a kɛra dɛmɛ ye ka se ka sɔngɔkow sigi sen kan ka mɔgɔw dɔn k'u ka seko dɔn ani fɛnɛ ka waati ɲumanw la tɛmɛniw ye ni k'a sɔrɔ n tun bɛ faransɛkan dɔrɔn de fɔ n tun tɛna se ka mɔgɔ caman dɔn i n'a fɔ n y'a kɛ cogo min na. Senegal jamanaden kɛmɛdoya o kɛmɛdoya 80 fanba bɛɛ lajɛlen de bɛ wɔlɔfɔkan fɔ Ludovic Baron y'a dɔn ko Senegal jamanadenw nisɔndiyara ka Faransi jamanaden ye min bɛ k'u ka kan fɔ ka fara a ka jijali kan ni wɔlɔfɔkan kalanni ye min nɔgɔyara a bolo kosɛbɛ n'o kɛra ni a ka sendonɲɔgɔnya ye adamadenya siraw fɛ ka fara kumaɲɔgɔnyaw kan min kɛra a fɛ ka ɲa ni Senegal jamanadenw ye nga a kɔni ma se ka nafolo bɛrɛ sɔrɔ min bɛ se ka dɛmɛ don a ma a ka se ka wɔlɔfɔkan kalan kosɛbɛ o y'a to Ludovic ye a yɛrɛ tɔgɔla bɔlɔlɔsira sigi sen kan YouTube bɔlɔlɔsira kan min y'a dɛmɛ a ka se ka wɔlɔfɔkan kalan bi n'a bɛ ka se ka kalansira sɔrɔ o kan bi. Nous ce qu'on essaye de faire bi k'a to a ka so sanfɛ a tun bɛ ka ja dɔ ta ni a terikɛ Bubakar Ndaw ye kalanden don min kelen don k'a cɛsiri wɔlɔfɔkan kalanni dɔnniya la an ka bi walanda bɛ min kan o de ye couleur ye. An ka videow lakodɔnnenba don wa min bɛ cari ka taa diɲɛ jamanaw bɛɛ lajɛlen kan i n'a fɔ Faransi jamana mɔgɔ camanbaw de bɛ Faransi jamanadenw na minnu buruju bɔra Senegal olu b'a lajɛ. Le fait qu'ils voient un blanc kuma dɔw la an bɛ laseginiw sɔrɔ bawo ka kɛ ni mɔgɔ fara jɛman ye min bɛ ka wɔlɔfɔkan fɔ ka ɲɛ a daminɛ la u caman de tun bɛ u yɛrɛ minɛ ka daa kan u bɛ maloya ko k'u bɛ u mansaw ka kan mɛn ko ne t'a mɛn nka o maloya kɔfɛ camanba de bɛ yen minnu nisɔndiyara k'u cɛsiri a dɔnniya la bawo u y'a ye ko ni mɔgɔ wɛrɛ sera ka kɛ min bɔra yɔrɔ wɛrɛ munna olu yɛrɛ tɛ se k'a kɛ bɔlɔlɔsira i n'a fɔ TikTok YouTube ani Instagram maa minnu tugulen don Ludovic kɔ k'a ka videow lajɛ n'u bɛ wele ko followers mɔgɔ hakɛ sera mɔgɔ ba kɛmɛ wɔɔrɔ ma a ka kɔnti kelen pe kan ka wɔlɔfɔkan kalan wa dɔ bɛ ka fara min fanga kan don o don nin tun ye Alison Fernandez Tokwala VOA Bambara ka kunnafoni dila ka bɔ Dakar ka laseliw ye Mariam Traoré VOA Bambara tɔgɔ la. Nin bɛna na se an ka farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ ma min bɛna lase aw ma nin waati in na Saka Traoré fɛ. Mali sirantolantana cɛmanninw minnu si ma tɛmɛ san 23 kan olu degeli karamɔgɔ Aluba Dara Diallo ye mɔgɔ 22 sugandi minnu bɛna u ni yɔrɔ ta Jeux Olympiques Paris 2024 kɛnɛ kan a mɔgɔ 22 la 18 de ye cɛbɔ fɔlɔw ye degeli karamɔgɔ bɛ hakilina dɔ de nɔfɛ ka jatu Bagayogo ka fɔ la farikolo ɲɛnajɛ kunnafonidila don 18 mun yɛrɛ kan ka taa jɔyɔrɔ fa 10 olu de tun bɛ kan na Marocain fɛ an y'a janjo kɛ ɲɔgɔn fɛ ala barika la maintenant fila olu ye réservistes la donc n'a fɔra ko compétition ka k'a ɲɛma 18 min bɛna taa Mali jɔyɔrɔ fa 10 minnu jela Marocain fɛ n'o kɛra kan sababuya la n'o y'a to an kɛra jɔyɔrɔ sabanan ye ka qualification sɔrɔ olu bɛ ça veut dire que Aluba Dara Diallo Conti a tora ka logique kɔnɔna na a y'a ka ossature garder ntolantana minnu sugandira fila de bɛ ntolantan sodenw
Kadiatou Bagayogo be hakilina fo okola farikolo ɲɛnajɛ kunnafoni don Bamako. An bɛ se k'a fɔ ko fila ka dɔgɔ n'i ye jateminɛ kɛ mais n'i ye saison ta k'a lajɛ fɛnɛ an ka championnat an bɛ se k'a fɔ a jɔra a mɛnna Coupe du Mali ale de tanna laban in na et puis mɔgɔ min fɛnɛ a ko k'ale b'i concentrer a ossature kan ni dun y'o ossature ta k'a lajɛ i b'a ye soden 3 ou bien 4 ni n ka jatew ka ɲi olu de tun bɛ kan na o sedon na celikɔlɔsibaga kelen tun b'a la Ali Kalifa Kulibali donc o de remplacer la ni Umar ɲɛ parce que Umar ye éliminatoire kɛ Sénégal match n'aw hakili b'a la Rwanda match Umar Kulibali ale de tun bɛ jɛkulu la ale mun nana bɔ a la ka remplacer ni Ali Kalifa ye maintenant phase finale na anana Ali Kalifa fana bɔ a la ka taga ni Umar o Umar Kulibali bɛ ntolantan club olympique de Bamako la COB ale de sugandira Alouba Dra Diallo Conti fɛ. C'est quelqu'un il suit une logique au fait. A logique est mouillé, nya damne ni groupe mais depuis éliminatoire match contre le Rwanda parce que a bedam na yenore kana Sénégal match c'est ka transfer phase finale là groupe ni a jatemne ay baraka ni durantana bisaba ou bisaba nduru ñogonare. Mali ka kulu la ka fara Mali kan Japon, Paraguay ani Israël. Jeux olympiques rebe damene ni jeu kalon tlemon woro na ta ku kunche utikalo na ta atletan kele san ba flem nani na Francika ou fe VOA Bamara Toro la Bamako Siaka Traoré kala selido. Washington Forum, le rendez-vous hebdomadaire de VOA Afrique à ne pas manquer. Chaque semaine, nous sommes ensemble pour 30 minutes pour décortiquer les grands sujets qui font l'actualité. Avec nos analystes et nos reporters, nous allons au fond des choses. Politique, économie, société, culture. Nous posons le débat et nos analystes sont là pour apporter l'éclairage. Washington Forum, c'est aussi vous, le public. Vous pouvez participer en réagissant au thème de la semaine sur nos réseaux sociaux. La rédaction de VOA Afrique vous donne rendez-vous sur ses chaînes partenaires, son site voaafrique.com et sur ses plateformes numériques pour prendre part à ce forum réalisé dans nos studios à Washington. À très bientôt dans Washington Forum. An balimaw a y'a faamu cogo min na ni de bɛna dansigi aw ka bi malikura kunnafoniw na min latɛmɛna an ka bɔlɔlɔ siraw ani arajo fiɲɛ siraw fɛ aw bɛ se k'an nasɔrɔ Facebook, YouTube ani Instagram kan aw minnu b'a fɛ ka bataki ci an ma sanga ani waati bɛɛ lajɛlen ye aw tɔgɔ aw jamu ani ka fara aw sigiyɔrɔ kan aw bɛ se k'o kɛ bataki ye k'o laci an ma nɛgɛjuru sira fɛ min bɛ wele ko fu kere 20 ani 4 30 40 ani 7 ani 16 aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn waati wɛrɛ. An balimaw ani yantuma nin dɔgɔkun an b'a fɔ jɛmukan na an bɛna kuma Mali senatolon o gɛlɛyaw kan. Tiɲɛna Mali senatolon ye gɛlɛya caman sɔrɔ nin san 10 laban ninnu na ka taa FEMA Foot n'o ye senatolon jamakulu ye ani Aigle National olu ka degekɛla o bɔlen a ka baara la. Aw hakilina ye mun ye? Mun de bɛ ka Mali senatolantan o basigibaliya kosɛbɛ mun de kan ka kɛ o gɛlɛyaw la. Ayiwa minnu b'a fɛ k'u da don an ka jumadon n'o ye juillet kalo o tile 12 jamukan na a y'a tulo sɔgɔ VOA Afrique